Salam la famille, encore malin je reflète n'o Moussa Dieynaba contre Ibisma. Donc on va voir comme na Ibisma avec Tottenham, Moussa Dieynaba avec Southampton. Donc matching kon bana kata Ibisma ka faveur la no Tottenham. Donc lu kon ne kata 1 ke Moussa Dieynaba nununa. Mais Moussa Dieynaba olu ka bikelen dona asababu bora Moussa Dieynaba la nanga ma ko passe de donc ale de passe ke tema che ballon ke sans arrêt donc bayra Moussa Dieynaba asira ka 70 minutes asira ka oze matching konnana ayra tumara sala tumbe bana menyina ni saison damna tola donc Moussa Dieynaba ale sera titulaire là quoi mais Ibisma ale tumbe bana donc yala do dernière minute là vraiment matching koni am se ka fa dera doni mais har ne kasra kira an kamalen tonkele ka fe de faveur la no Moussa Dieynaba donc man koni ambu flabere ko donc nu flab kayna bo amba fo ambe bonne chance te Moussa Dieynaba match wara fana pour que aka équipe se ka gagner chomna akoni amati diara donc ni fra fene ba Moussa Dieynaba am se ka fo ko nyina donc peut-être o bena tanger caman ba dama donc na koni na dam nan titulaire o bayra ka fo ko entraîneur di ba kanyina ko sebe o rende derane ko sebe donc mais fem ya Ibisma kon ka faveur donc ne madala ni na bena je bana et Tottenham la kada ka place bare be équipe na ay be Ibisma don joni na donc milieu mundo a milieu ndo sur le kagle parce que Ibisma est milieu complet donc il be fɛn fɛn na milieu joueur la donc olu bɛɛ dafalen bɛ Ibisma la ke kaswa a bɛ takili kɛ donc a bɛ kurɛse kɛ et a ka marquage ka jugu quoi donc i t'o joueur sugu ninnu sɔrɔ k'i b'a bila banna ne dalen t'a la peut-être nin ye match fɔlɔ a kɛra ban ye ou bien peut-être a bɛ se ka kɛ entraîneur man ka match wɛrɛ labɛn pour que Ibisma a ye nin dama yɛrɛ po la peut-être ne dalen t'a la k'a fɔ ko Ibisma bɛ se ka kɛ ban ye nin équipe in na ne dalen t'a la cogo si la kadanga donc milieu sugu mun na a ɲɔgɔn milieu sɔrɔli ka gɛlɛn quoi a place bɛ équipe bɛɛ la donc voilà nin de don donc ni nin vidéo sugu ninnu ka d'a ye donc a bɛ se ka a fɔ n ye commentaire la donc an bɛ to ka Mali joueur ka match analyser ka u bɛ plusieurs clubs mun na donc an bɛ to k'o débrief kɛ mais n'i ye mɔgɔ kura de i kana ɲinɛ ka abonner quoi et puis qu'on a une vidéo là qui est pour que force donna et puis à partager fana quoi donc nettement bolo merci beaucoup Kamé Wattore ciao la famille merci.